Dr. Choguel Kogala Maïga ale ka ansongo taga ani buram taga koni boleyama o kɛra polémique ba ye bɔlɔlɔ sanfɛla la o de kumna min ye dana amasaku maaw ka kuma lasela ye ale kɔni bɔra ka video dɔ kɔni kɛ o ko kan ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ min ye Dr. Choguel Kogala Maïga ye ale kun kan ka tagalala min ye ansongo ale ni burɛmu kɔnɔna sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama février kalo tile 17 kɔnɔna la n'o kun ye juma tɛmɛnen ye ale kɔni ka épingle kɔni jiginna Gawo ka sababu kɛ tile 4 kɔni taama ye ayiwa ko a ka taama ninnu senfɛ a kun bɛ a ka programme kɔnɔna ka yira k'a fɔ ko a bɛna taga ansongo ale ni Gawo nka ko tuma min na kɔni ale sera Gawo ko o tagali ninnu kɔni bɔra a ma ayiwa a ka ansongo ani ni burɛmu kɔni tagali fana la a kun kan ka taa baara dɔw kɔni bɛ yen nɔ ale kun kan ka taa o baara ninnu na ni yɔrɔ kofɔlen na ala n'a ka tagabali la o baara ninnu si ma bɔ kɛrɛnkɛrɛnna o de ye k'a fɔ ayiwa Choguel ale kɔni ka nin tagalibaliya ni yɔrɔ kofɔlen fila ninnu na o bɛna ni kɔlɔlɔ dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna a kun kan ka taa burɛmu min ye taxa ale kɔni pɔn kɔni baaraw kɔni labilali la sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a bɛ wagati jan bɔ taxa ale kɔni pɔn kɔni baaraw kɔni najɔlen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye ayiwa ale kun kan ka taa walasa o baara ninnu bɛ se ka dabila cogo min na hali n'o tɛmɛna ka bɔ Gawo ani burɛmu cɛla na ani ansongo o sira kɔni baaraw kɔni kun bɛna fana kun bɛna kuma min na kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Gawo fan fɛ ko sira dɔw fana kuma kɔni kun bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnna Gawo burɛmu ansongo ani Gawo Seware nka a ka tagabaliya kɔni na ko da tɛna don o kuma ninnu na tuguni ani kɛrɛnkɛrɛnna tuguni a kun kan ka taa min ye an ka finitigi minnu bɛ burɛmu ani ansongo a kun kan ka taa bɔli kɛ olu fana ye nka ale ka nin tagabaliya la komi y'a fɔ aw kuma kɔnɔna la cogo min o si baara ninnu ma se ka kɛ sen ma o de kun na min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye kuma caman kɔni cayara a ko la k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali premier ministre ni ale ka kuma yɛrɛ fanba bɛɛ la a b'a yira k'a fɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la lakana kɔni bɛ yen ko n'a fɔra ko ka taga min ye ansongo walima burɛmu ko o tagali kɔni ka gɛlɛ o bolo nka min ye Cheikh Oumar Konare ni ale yɛrɛ ye avocat ye nka ni Choguel kɔni nɔfɛmaa don ale bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔna